Balima Anyakuma, très urgent et très chaud. Balima Yoroka Kalan, président Assimi Goïta, Ani, général Maliki Diaw, nous président de CNT. Malion, Agne information téléman d'Osoro, ko Assimi Goïta be fait ka CNT ti. Abe fait ka ti chogomina, kunila be fait ka, kunjumena be fait ka CNT ti. Meno secret fana, Maliki Diaw banimba bolo yoro dola. O ɲɔgɔn sama ni b'u ni ɲɔgɔn cɛ dugu la n t'a dɔn n'u bɛnna sisan dɛ maliyɛnw n'a y'a mɛn ko CNT cira tile fila na kana bala u la dɛ u kɛni u ma bɛn fɔlɔ n t'a dɔn n'u bɛna bɛn ou bien Assimi bɛna ba ma pour le moment Assimi Goïta décision ta k'a bɛ CNT ci donc ko le président du CNT Assimi Goïta décide de dissoudre le CNT, c'est-à-dire que le président du CNT, le général Maliki Diaw s'oppose à toute éventualité de remaniement au sein du Conseil national de la transition. Comment il fera donc Maliki Diaw ko non? Général Maliki Diaw bela de l'embado CNT président. Voilà, photo flène. Général Maliki Diaw. Malion, a une information de ça. Moune nanani. Malion mena la yele bide. Vidéo karide. Tisenier Janfa Geti la fia quoi. Nous be éreyon qu'est-ce ça? Baby kaknata di. Follow. Bekumbe mais si ça. Sorasi tellement. Ouya donc Assimi tieni ke. Nous be éreyon qu'est-ce ça? Baby ski ka Assimi kele la main. Na Assimi ko kabe fe kai. Na Assimi ko kale be fe ka. Kale be fe ka ta sangolo sans faire la kani alaka diki ka boroke. Va ko awoko problème ta la ko vas-y. Sari bekele me kayi ka toy ko fe kada abo qu'est-ce ça? Maliki Diaw beta éreyon kero la te kuma ni we fen fe fa ba ko problème ta la kalebu ko adawdi o nyabala te ka kuma Assimi Goïta asrana kuma sera kasran ko Maliki Diaw est très calme ko est-ce que coûte fereke parce que ou be fanga sigi domi ou ye fanga kladi CNT ou ye Maliki Diaw tay présence ou Assimi ta défense ou Sadio Kamara tay sécurité et service de renseignement ou Modibo Koneta mais si ça Assimi be fait ka be de kale ere ka mogo yi 600 abe fait ka ere somogo de ke kata CNT fa 600 Maliki Diaw ka élément munu be parce que CNT kono bi mogo be ka bobi ka ngalon tege ka Assimi défend oui ale be fait c'est ale Assimi Goïta bolo ni ebe barake Mali yoro la gouvernement yoro la e kan akale ka jilibadi c'est emana baraka made an nete foy don e kato ka micro ta dro ka Assimi ko vive Assimi Goïta ala ma beda o kama donc avait fait ça ka CNT ci 600 ka traka nyama unde ke kata CNT fa 600 parce que mogo chama be CNT ko na je chimene ke mogo chama te ka kuma CNT kono mais mogo mana kuma kama mogo na bara de kama pour la yodi c'est-à-dire foma kele lebe free na donc chamante ka kuma ale be fe ka ni kuma kala udi munu be bo toujours ka micro ta kale fasada bo ala ma beda o kama mogo nana de jaka kuma jamana mogo mana président fasa abolo ale de taye Mali ko ça na le nomi fo e ka micro ta ka kale ga jeli bade bo moga chamante ko kebi CNT kono donc abe CNT ci abe politicien munu diminen do sa bolu ka mogo do 100 ko lu bla CNT kono mogo chama murutilen be abe chama do CNT kono wala sa olu fara ki makun bon ale be nyina muko na le mogo munu nga bo CNT kono olu fara be ta opposition ale contrôle o jago yadi donc abe fait ko de ke tugu bareba o le ka kinye si aka Mali jo ale be calcul de bonna ale bi se ka fanga Mali be kata atai chugo ale be ko de nyangini sa ay gouvernement katayi ay armée katayi si sa ko boshi Sadio Kamara la si sa totora CNT de France abo fana bosi Maliki Diaw la san akye mogo do refokabulu gente fa ku tofo mogo chama ku me fe ka mogo chama genga bo CNT kono Maliki Diaw yo awo lisira do Maliki Diaw yo résultat ko teke sala ale yo ye ale be ni manamana ko ni la place ko kele ko sala abe place ko kelo ni naga ko di la quoi bo ani shogel do ni ngona nkudla sala de jamana ko nyangini de ayo ye ale be place ko kele la Assimi Goïta de parce que ale be place ko kele la
ka karsa bois placer ka karsa blay ata ngini compétence be karsa la compétence mo ye ale Assimi Goïta mo bale Assimi fasada o de mo nyuma o de faso de nyuma mo tali fasada te faso de nyuma. Voilà sa mentalité. Donc c'est ça. Maliki Diao est dans les pains. Sente Chiligo kuma tient de dou. Ne da fo o yana ne se ko tonga na fana. Abe fe ka sente chi. Ntaro na ba aga idée changer de. Ngo fana fo ka daka. Ah se ko tonga ko Assimi fe ka sente chi amachi. Wallahi bila abe fe ka chi. Ntaro nous akeni Maliki Diao ken mason. Maliki Diao ma ba sente Chili mara. Abe fe ka Maliki Diao ka élément munun boye. Aw lisira Maliki Diao ko teke. Nte fe ka to fol de ke. Wallahi bila ok. Aba kono fana aba bara fana na. Donc ni information ne soro. Ni façon janfa iti lafia o. Ti sara made ni janfa ke ite lafia quoi. Ça ale nyinara maliko abe Choguel de la ka ne kuma ni fo wallahi billahi docteur Choguel de kuma ni fo. Ko ça dit que armée be kala wakati mina Assimi Goïta be place ko kala de la Bamako korana. Ça la nyate jamana la, anyate jamana ka intérêt la, anga docteur Choguel kan name. Une ligne claire. Pendant que les militaires sont en train de se tuer au nord pour nous donner notre souveraineté, il y a des gens qui sont dans des petits débats politiques de place, d'argent, de nomination, de petits patatas. Tant que les militaires continuent à se tuer au nord, la garde qui a mené le changement va se tenir debout et on va dire non à la confusion. Moi, befle, ani Choguel ka kele be sorlan la. Sera yoye abe mugo sadi a klite jamana mu sadi enya goleme jamana jola wakati mina ale kasrate jamana ko yere la quoi. Malika chi ale bolo warbe ko be régler quoi. Ça allait bolo ni place di mo wani warti mo be ko be régler. Wara mana di tero ma olu ba le tu aka siternu bet. Ça la ben na ko ne la quoi. Ima docteur Choguel ya fois. Ba anuga kele sorlo di fe. Ati miri nganga jamana ina kun ye armée di. Ina kunte kikataka isomogo bla place baula. Ina kunde ka armée ina na sadi aye be ka kele insécurité bina kikana o de régler desale bor labi abe na ko la malien tien be flo nyakoro awa nintisi a solution tabulu fana billahi mbe ka tien de fana tete maka tien de fana de atese bi atese sini parce abe na ko de la aya sibe ken de la place ko kele abe ale place ko kele de la ko wari fin kongo de bala ma faflo na fara wakati na furu abe muruge ka yere furu de fara sisan abo de la sisan awa te satisfait fo ka dien wuli na bara gouvernement na beta kali moko ka du kono ne ma kolosi hala ka du ali du tiga ba ko bo du tiga la ko kale beta moko ka du tiga su place la parce que nalo ma du anga janga nyoro la me jakte mine ka bugal do ay na me mina wala aya ke tu jamfa be adam madim barka bandi ya bi barka banki ke mafui imala ile sanfe chukuchi ni dona ni jamfa ka ba bana barkati ka fui hali ka wari ala be barka bwala o tiende de ay jamfa ka tui kuma do fo nya fo ma fo ka be horon gai filibe ga kuma la de horon ti jamfa ke fi kiyo horon ti jamfa ke wallahi an no kere ka horon kanyo we horon bulungai horon mu mashite ke jamfati saki kun sigi mawu kuna chogodi ibe kuma mi fo ita sabati e lawru chamanta ya lawru bele jirinji hal sai be kla ka fo nya fo ma fo ka be horonka anga du be marshe ni kan chogoti anga dugu be tagani ni chogoti jugu munun be ni ala ya ce jugwa irana kabin kun ala ka ci din dan no bara an ku an kan yen soro ka soro ala kun mun mai an ku barake amitan odi kama an banka banan ni ni woro dola ban na ga koro de kwa wala kuma dolan kuma san fi an jigina mugo kun dalin bana mugo baka kuma sai ka tigana barka kun banga ko langa ku baka baka jigi e baka beke nyeni ni da bali kuma ya firki ta bule no te na kare nyeni mi e de yere nyeni na kare da bali mi yere de da bali do yere paske yim mun ke majalai ala bugo de kololo bere pendare kuna no yi jamfai kuma dalai kirin yala mamun be ku situ yi ni edu kamara bayi ka jamfa kana suma ma be fle mali wala ka tiya bangi ore kundo mali fa be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari chino wala be Senwave application télécharger na Senwave application télécharger abene ga kor promodo urgent dro 10 euro be no yawe renta ya photo refleni voilà na Senwave application télécharger dro abe ne ga kor promodo urgent
10 euros bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye sisan yɛrɛ 20 euros de don donc a b'a ka banque information bɛ don donc a bɛ wari ci dɔrɔmɛ kelen aw ta sara o de kun don a kan bɛɛ